Tarata juillet kalo tile 22 sanba 2 ni 25 DMS TV tiɲɛna muso ni cɛ ni ɲatuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sanni an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw kulo kan an bɛ aw hakili lajɛ k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carili ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw kulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Kunu tɛnɛ juillet kalo tile 21 sanba 2 ani 25 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ nin don kofɔlen na communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ komi ye an ka Mali finitigiw olu opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni Sulemani Ag Bakawa ni ma kofɔlen ale ye état islamique au Grand Sahara ka cɛden yɛrɛ de kɔni ni o ye Banbaci wale jɛkulu ye ni ma kofɔlen kelen ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni soldat yɛrɛ de kɔni état-major ye laseli kɛ ko an ka Mali finitigiw ka opération dɔ kɛra sababu ye ne ka ni Banbaci wale ɲɛmaa in bɔnɛ ani na Alisa an bɛ to an ka Mali état-major général des armées ale ka communiqué ko hukumu yɛrɛ kɔni kan la kari tɛmɛnen juillet kalo tile 20 sanba 2 ni 25 état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko tile 5 kuntagala kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu ye opération kɛ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni Banbaci wale ma 70 de fagali ye ale ni Banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ k'an ka Mali finitigiw sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don olu la ni opération duru ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 20 sanba 2 ani 25 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 8 ni ka don sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 9 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara sira da population yɛrɛ kɔni ye sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ Gawo ale ni Burema ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni kelen ka population yɛrɛ kɔni lajɔ ni sira kofɔlenw na u ye population ka nafamafɛnw fo ka taa se wa nafolo ma u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni ka taa ni a ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn wagati laban ninnu yɛrɛ kɔni na ka sanga ni ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni cayali ye coordination des chefs de fraction IMGAD et alliés maaw yɛrɛ kɔni ko kan ni coordination man yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u bɛ a lajɛ yɛrɛ kɔni communiqué kofɔlen ale carila sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 19 sanba 2 ani 25 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na IMGAD ma o b'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni cari fantan 4 bɛɛ lajɛlen la k'olu ka coordination maaw yɛrɛ kɔni taara fara Front de libération de l'Azawad maaw kan ni o ye Banbaci wale jɛkulu ye ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko wa halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu IMGAD ma olu bɛ an ka Mali finitigilakaw kɔ ko juillet kalo tile 13 tɛmɛnen sanba 2 ni 25 Tesker ni yɛrɛ kɔni ye localité ye Niger jamana kɔnɔna na olu ka gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni u bolo da Banbaci wale ma a ba dɔ yɛrɛ kɔni kan ni o ye Barhadine Medu Refiye ko wa Tesker gendarmerie maaw ma u bolo da ni Banbaci wale in dɔrɔn yɛrɛ kɔni kan u y'u bolo da a ka jɛkulu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan Tesker localité kɔnɔna na Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni laseli kɛ don tɛmɛnenw na ko wagati laban yɛrɛ kɔni na olu Niger finitigiw o kɔni u bolo da maa 7 yɛrɛ kɔni kan minnu bisigalen don k'a fɔ k'u bɛ Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don Tilaberi région de kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na kunu tɛnɛ juillet kalo tile 21 sanba 2 ani 25 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ don kofɔlen na communiqué min kɔnɔna na état-major général des armées ale bɛ laseli kɛ kan ka Mali finitigiw olu ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tɛn Fadimata localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ an ka Mali nord yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigiw olu sera ka Sulemani Ag Bakawa ni ma kofɔlen ale ye Banbaci wale ɲɛmaa dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la état islamique au Grand Sahara n'o ye Banbaci wale jɛkulu olu ka maa dɔ yɛrɛ de kɔni don Sulemani ale yɛrɛ kɔni kun dɔnnen don kosɛbɛ ni soldat tɔgɔ yɛrɛ de kɔni ko ni ma kofɔlen an ka Mali finitigiw ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ Tɛn Fadimata localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka di Banbaci wale maaba in yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na Sulemani Ag Bakawa ni ma kofɔlen maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ siran a ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan ale yɛrɛ kɔni kun bɛ maa maramafɛntigi jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni
ɲɛma minnu kun lakodɔnnen don kosɛbɛ n'u ka walejuguw kɛli de ye Menaka région kɔnɔna na. Ko maa ninnu kun tɛ dan u k'u ka walejuguw kɛ Menaka dɔrɔn région kɔnɔna na. Menaka kɛrɛfɛ duguninw o kun bɛ u ka walejuguw ta ne kan o yɔrɔ sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ. État islamique o Grand Sahara ma yɛrɛ kɔni kan ni bamaciwale ma ye. Ale sen kun donnen don walejugu caman na ni o dɔw yɛrɛ kɔni civiliw wajibiyali minɛlen ne ka taa ni u ye. Mɔgɔ faga walew kɛlen ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma fo ka taa se walejuguw carili yɛrɛ kɔni ma ne ka ɲɛsin population ma o ma. Sulemani Agbakawa ko ale yɛrɛ kɔni kun sen donna ni baara caman ninnu yɛrɛ kɔni na. An ka Mali état-major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni opération yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigiw y'a kɛ ni cɛsiri hali ni baarakɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni ko opération y'a yira na k'a fɔ ko an ka Mali finitigiw olu cɛsirilen don an ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakanali la ka Mali population ka lakana sabati hali ni bamaciwale menace min yɛrɛ kɔni bɛ an kan bɛ wagati min na fɔ ko bi ka fɛrɛ kɛ ne ka dankari o bamaciwale menace yɛrɛ kɔni ne ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan. État-major général des armées ale bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma u ka muɲu na ko a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka jateminɛw caya an ka hakili to an yɛrɛ la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka danaya yɛrɛ kɔni ta ne ka da an ka Mali finitigilakaw kan ni an bɛ wagati min na olu kɔni bɛ kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la walasa an ka jamana yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ an ta ye ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni kɛra lafiya ye maa caman yɛrɛ kɔni ma ka da kan min ye Sulemani Agbakawa yɛrɛ kɔni ko nin ma kɔfɔlen ni a ka jɛkulu ma olu tɛna na se ka walejugu wɛrɛ ta ne ka ɲɛsin maa ma bilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Halisa an bɛ to an ka Mali finitigiw olu ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali état-major général des armées ale bɛ laseli kɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 20 sanba 2025 communiqué min kɔnɔna na état-major ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko tile 5 kuntagala kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu ye opération kɛ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na opération minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bamaciwale ma 74 bɔnɛnen ani na an ka Mali finitigiw fɛ ko k'a daminɛ juillet kalo tile 15 la ne ka taa bila juillet kalo tile 19 yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali finitigilakaw olu ye opération caman kɛ minnu bɛɛ la u ye sebaya sɔrɔ état-major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué kɔnɔna na ko ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw fɛ ko u dɛmɛna kosɛbɛ alliance des états du Sahel maaw fɛ ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ye ko opération ye kun kɛ kun de ye walasa an ka jamana kɔnɔna na siraba minnu bɛ yen ni maaw bɛ tɛmɛ o siraw fɛ sanga ani wagati ka o sira ninnu lakana ale ni jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ nin zone kofɔlen na ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka olu ka réseau ninnu ci ka bɔ yen walasa u ka se ka u ka walejugu ninnu kɛli dabila ni ka ɲɛsin population ma o ma ko juillet kalo tile 15 tɛmɛnen sanba 2025 Menaka kɛrɛfɛla la an ka Mali finitigiw olu ye frappe aérien yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko wa u ka o frappe nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kun dɛmɛna kosɛbɛ AES maaw fɛ ko frappe aérien bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ Handera Bukan localité yɛrɛ kɔni na bamaciwale maaw olu kun bɛ ɲɔgɔn yɛla nin yɔrɔ kofɔlen na ko frappe min yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin u ma o kɛra sababu ye ne ka maa 40 bɔɲɔgɔnw faga olu la ko juillet kalo tile 17 tɛmɛnen sanba 2025 Segu région kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu sera ka frappe kɛ ne ka ɲɛsin bamaciwale maaw ka base logistique ale ni u ka camp d'entraînement dɔ yɛrɛ kɔnɔna na min kun bɛ Niɔnɔ kɛrɛfɛla la ko frappe in kɛra sababu ye ne ka bamaciwale maa 30 bɔɲɔgɔn de bɔnɛ ani na ko juillet kalo tile 19 tɛmɛnen sanba 2025 Agelo Kɔnɔri yanfanfɛla la an ka Mali finitigiw olu ye opération 2 de kɛ opération 2 minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn 2 ni min yɛrɛ kɔni kun falen don bamaciwale maaw ka kɛlɛkɛcɛw de la ko bamaciwale maaw ka nin bolimafɛn 2 min kun falen don u ka kɛlɛkɛcɛw la u kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka binkani wale de kɛ ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ka convoi dɔ ma ni an ka Mali finitigiw ka o convoi yɛrɛ kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka ravitaillement de kun bɛ o kɔnɔna na ko nka bamaciwale maaw ka o attaque ma se ka ɲɛ sɔrɔ ka da kan an ka Mali finitigiw olu ye farakuba 2 kɛ ni ka ɲɛsin u ka bolimafɛn 2 ninnu ma wale min kɛra sababu ye ne ka olu bɔnɛ o nin na ko Tombouctou région kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu taara bɔ bamaciwale maaw ka base dɔ yɛrɛ kɔni kan min bɛ Tin Aïcha localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali finitigiw u kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ne ka frappe kɛ ka ɲɛsin nin base kofɔlen ma wale min kɛra sababu ye ne ka tiɲɛni don base in bɛɛ lajɛlen na ni opération 5 ninnu senfɛ an ka Mali finitigiw olu y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko u cɛsirilen don an ka Mali jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna
o ko olu kun yɛrɛ de kɔnɔna na bɛ wele mada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don an ka u dɛmɛ u ka banbaci wale kɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniyaw dili u ma ni an bisigara ko dɔw yɛrɛ kɔni na an sigiyɔrɔw la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sira min bɛ Gawo Hale ni Burɛm ni ɲɔgɔn cɛ la ko sira ɲɛ Hale ni Dusumakasi yɛrɛ kɔni bɛ nin sira kofɔlen kan ka d'a kan kari tɛmɛnen juillet kalo tile 20 sanba 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 8 ka don sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 9 kɔnɔna na ko maa manamafɛntigiw yɛrɛ kɔni taara ataki kɛ ni ka ɲɛsin transport en commun caman yɛrɛ kɔni ma minnu kun bɛ nin sira kofɔlen kan ko transport en commun yɛrɛ kɔni kun falen don population na kosɛbɛ aw n'a tɔ ta banbaci walimaw filɛ ni ka bolimafɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lajɔ ni ka fɛrɛlatigɛ ka wale jugu ta ni ka ɲɛsin bolimafɛn ninnu kɔnɔbaga ninnu yɛrɛ kɔni ma ko bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Burɛm Hale ni Tombouctou région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko a bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni lajɔra maa manamafɛntigi 8 de fɛ ni o maa manamafɛntigi maa 8 ninnu u donna bolimafɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kelen-kelen ni ka bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔmaw bololafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen minɛ u la fo ka taa se u ka wariw ma ko maa manamafɛntigi ninnu u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ maa ninnu na ko ataki in kɛra teliya min kɔnɔna na Hale ni violence min yɛrɛ kɔni kɛra la banbaci wale maa ninnu fɛ ko wale in kɛra sababu ye ni ka passager ninnu yɛrɛ kɔni lasiran kosɛbɛ k'ali n'a sɔrɔ bolimafɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera ka don Gawo région kɔnɔna na ka sɔrɔ a kɔnɔmaw maa si ma bɔnɛ ani ne yɛrɛ kɔni nka maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bolimafɛn kɔnɔna na ko u dusuman kasilen don kosɛbɛ ka d'a kan ko maa manamafɛntigi ninnu humaw bololafɛn nafama foyi yɛrɛ kɔni t'u bolo ni ataki min kɛra ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma Gawo Hale ni Burɛm yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na o b'a yirana k'a fɔ ko an ka Mali finitigiw olu kan ka u cɛsiri kosɛbɛ ni ka taa an ka jamana région yɛrɛ kɔni ka sirabaw ka lakana sabati yɔrɔ population yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni bɛ sira Hale ni jatigɛ de kɔnɔna na ka d'a kan ko banbaci wale maa yɛrɛ kɔni contre la olu tɛ se ka kɛlɛ kɛ o maa yɛrɛ kɔni fɛ ko yɛrɛ de fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni population ninnu olu ka déplacement yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ yɔrɔ ninnu na ka d'a kan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sirannen don banbaci wale maaw kana na taa u bololafɛnw minɛ u la walima ka ataki jugumanw kɛ ni ka ɲɛsin o ma ni yɔrɔ in na Gawo Hale ni Burɛm population ma yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ma ko b'a laɲini an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka jamana région kɔnɔnaw la sira minnu bɛ yen ni sanga ani wagati population bɛ tɛmɛ u fɛ ko b'a laɲini finitigilakaw fɛ olu ka taa o sira kofɔlen yɛrɛ kɔni lakana sabati walasa population minnu yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu ka se ka tɛmɛ sira ninnu ka lafiya Hale ni hakilisigi kɔnɔna na ka sanga ni ŋunuŋunukaw yɛrɛ kɔni cayalen Hale ni siranya donni yɛrɛ kɔni Kidal sigibaa maaw yɛrɛ kɔni dusukun na min ye coordination des chefs de fraction IMGAD et alliés o maaw yɛrɛ kɔni y'a layira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka lajɛli yɛrɛ kɔni kɛ ko in na walasa ka ŋunuŋunu kuma nin yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ ale ni siranya min bɛ Kidal sigibaa maaw dusukun na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o siranyaw bɔ ni ma kofɔlen nin dusukun na communiqué la min carila sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 19 sanba 2025 IMGAD maaw olu kɔni bɛ kuma minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na siranya min bɛ Kidal sigibaa maaw dusukun na u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka o siranya nin bɔ o maa ninnu dusukun na IMGAD ɲɛmaa maaw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la k'olu kɔni ye cikan dɔw ye bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka cikan minnu na a yiralen don k'a fɔ ko olu ka coordination maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka taa fara Front de Libération de l'Azawad maaw kan ni o ye banbaci wale jɛkulu yɛrɛ kɔni ko ale kelen ni ka o cikan in yɛrɛ kɔni o kɛra sababu ye ni ka ale jatigɛ kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko ni cikan in daminɛ fo ka taa se a laban na k'a bɛɛ lajɛlen nkalon ye ko tiɲɛ foyi t'a la olu ka coordination maaw tɛ ka taa fara Front de Libération de l'Azawad maaw kan IMGAD maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ka jateminɛw yɛrɛ kɔni na nin ko in na maa dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka na nin fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni ye ale ni u bɛ fɛ ka na nin siranya yɛrɛ kɔni ye Kidal sigibaa maaw dusukun na communauté IMGAD maaw yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'ali san bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ to an ka Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔ k'olu bɛ an ka Mali force de défense et de sécurité maaw jukɔrɔma dɔn ko wa olu ni an ka faamaw yɛrɛ kɔni bɛ baara la ɲɔgɔn bolo walasa Mali faralen ka to ɲɔgɔn kan Mali ka to bɛn ale ni basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na communiqué in kɔnɔna na communauté IMGAD maaw u bɛ tila ka ɲagini ka ɲɛsin jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu taara Aguelok Takalo fo ka taa se Tasiki yɛrɛ kɔni ma
ko jakulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara ni yɔrɔ village ni yɛrɛ kɔnɔna ni ka taa civil dɔw yɛrɛ kɔni minɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko IMGAD maaw ka kɔrɔfɔ la ko ni wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra jakulu maramafɛntigi maa ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ni o wale ninnu ye wale jugu ye u bɛ fɛ ka maa ninnu lasira ko maa maramafɛntigi ninnu bɛ fɛ ka min yɛrɛ kɔni kɛ n'u bɛ ka o wale ninnu kɛ o de ye ka siranɲɛ don o yɔrɔ sigibaa maaw dusukun na u bɛ fɛ ka o yɔrɔ sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka boli ka bɔ u ka village la ka taa u kɛrɛfɛ village de la ko nin ye bamaciwale maaw ka fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ de kɔni ye u bɛ minnu latigɛ walasa ka se ka na ni basigibaliya ye région kɔnɔna na ko o situation ko yɛrɛkun yɛrɛ de kɔni ka IMGAD maaw u bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛɛrɛ kelen k'olu b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u se ye fɛɛrɛ fɛn fɛn k'u b'o bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka Kidali population maaw ka lakana sabati wa bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Kidali région communauté u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni walasa u ka se ka u faso yɛrɛ kɔni lafasa maa contre la minnu bɛ fɛ ka an faso yɛrɛ kɔni tiɲɛ kumakuncɛ kuma la communauté IMGAD maaw b'a yira k'a fɔ k'u bɛ segin ka ko kura yɛrɛ kɔni k'u ka jukɔrɔma dɔ bɛ an ka furancɛ fanga autorité maaw ye ni o furancɛ fanga ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni bɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ de kɔni bolo k'olu dalen don son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni a ka cɛdenw na wa olu dalen don a la k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛna na siniɲɛsigi ɲuman yɛrɛ kɔni di Mali ma nin yɔrɔ in na an bɛ aw la kunnafoniya k'an ŋɔnɔ kuma minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bɔlɔsiraw kan ni k'a yira k'a fɔ ko communauté IMGAD maaw k'olu taara fara front de libération de la Zawad maaw yɛrɛ kɔni kan an bɛ aw la kunnafoniya ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko communauté IMGAD maaw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ an ka Mali fintigilakaw kɔ wa k'u ka jukɔrɔma dɔ bɛ an ka furancɛ fanga autorité maaw bɛɛ lajɛlen an ye kunnafoniya sɔrɔ ko kunun tɛnɛ juillet kalo tile 21 san 2025 wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati yɛrɛ kɔni min ye an ka Mali premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ko ale ni a denw yɛrɛ kɔni lasegira aéroport agent maaw yɛrɛ kɔni fɛ wagati Musa Mara ale yɛrɛ kɔni ni a ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka voyager ni ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na ko Musa Mara ale kun bɛna taa ni a ka denmisɛnninw ye Sénégal jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wa a kun kan ka segin tarata nata in na juillet kalo tile 27 san 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ko a bi tarata in na juillet kalo tile 22 san 2025 Musa Mara ale kun kan ka centre yɛrɛ représenter wa kun kan ka intervention dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sénégal jamana kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kun min yɛrɛ kɔni y'a to autorités yɛrɛ kɔni ma sɔn Musa Mara ka voyager ko kɔni sababu bɔra wagati laban yɛrɛ kɔni na procédure judiciaire min yɛrɛ kɔni bɛ a kun kan yɛrɛ kɔni nka dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Musa Mara ale kun bɛ fɛ ka boli yɛrɛ de kɔni k'a ka sɛbɛnw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Musa Mara seginni yɛrɛ kɔni kun ko bɛ ale kɔnɔ ka d'a kan ko juillet kalo tile 27 nata in na san 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati Musa Mara ale kun kan ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na ni kunnafoniya dɔrɔn de bɛ an bolo nin ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan min ye Musa Mara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale min bɔ ni ka kuma kɛ a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan nka don nataw la ni premier ministre kɔrɔ ale ye ɲɛfɔli kɛ n ye a seginni kun na ni ka bɔ aéroport yɛrɛ kɔni na an bɛ segin ko kura ni ka na olu da aw tulo kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na ko juillet kalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 Tesker gendarmerie maaw ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Niger jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na olu ka gendarmerie cɛdenw yɛrɛ kɔni ye u bolo da maaba dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu lakodɔnnen don kosɛbɛ bɛnbaliwale maaw cɛ la ko Tesker gendarmerie maaw ye bolimafɛn 5 lajɔ minnu yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na mɔgɔ 21 de kun bɛ yen ni o maa 21 yɛrɛ kɔni na Baradine Medoun Refi ale kun bɛ o la ne ma kofɔlen ale ye Mahamadu Mafɛti jɛkulu ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni wa ale yɛrɛ kɔni ɲininen kun don kosɛbɛ Niger finitigiw fɛ ko Tesker gendarmerie maaw yɛrɛ kɔni bɔlen ni ma kofɔlen kan u ye bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma kosɛbɛ o kɛlen ka u woloma yɛrɛ kɔni u taara bɔ marifa 2 yɛrɛ kɔni kan ko kabini Niger ka gendarmerie maaw ye u boloda ni ma kofɔlen kan u ye a kɔni minɛ ni k'a datugu gendarmerie yɛrɛ kɔni na min ye Baradine Medoun Refi yɛrɛ kɔni ale ye su kelen si Tesker gendarmerie maaw bolo o su kelen yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Baradine Medoun ale ni a ka groupe maa ninnu u bɛɛ lajɛlen jɛra Tesker gendarmerie maaw fɛ ni ka taa ni u ye Zinder mara de kɔnɔna na ni localité kofɔlen na de ha tiɲɛtigɛra gendarmerie maaw ye k'a fɔ ko cɛ kofɔlen ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ale de Baradine Medoun Refi yɛrɛ kɔni Baradine Medoun Refi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bisigalen don k'a fɔ ko attaque kɛra Libi jamana kɔnɔna na ko ni ma kofɔlen ale sen donna o attaque nin baaraw la ko wa san 2024
ni o ye salo ye encore yɛrɛ kɔni Niger ka jamana kɔnɔna na Niger ka responsable local dɔ yɛrɛ kɔni kun minɛla maa dɔ yɛrɛ kɔni fɛ min ma lakodɔn ka bitigalen don k'a fɔ ko Baraden Medoune Refi k'ale de kun ye Niger ka nin responsable local minɛnen ka taa n'a ye Baraden Medoune Refi k'ale bɔkolo dɔw ye Niger ni Tchad jamana yɛrɛ kɔni ye ko wagati tɛmɛnenw na a kun bɛ baara la Libye frontière yɛrɛ kɔni na walasa ka trafic illégal yɛrɛ kɔni kɛlɛni ka bɔ Libye jamana kɔnɔna na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Baraden Medoune Refi ale ni a jɛɲɔgɔn ninnu u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Niamey ni o ye Niger faaba yɛrɛ kɔni u datugulen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka d'a kan ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Niger finitigilakaw fɛ halisa Niger jamana kɔnɔna na ko opération n'i y'a cɛdenw olu kɔni ye opération caman kɛ Niger fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na opération minnu kun kɛ kun de ye walasa ka banbaciwale maaw de kɛlɛ ko opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sangaba ye Niger finitigiw bolo Tera ale ni Tamou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko juillet kalo tile 14 tɛmɛnen san 2025 Château de quartier kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Tera mara de kɔnɔna na Niger ka finitigiw k'olu bolo da maa kelen yɛrɛ kɔni kan min bisigalen don k'a fɔ ko a ye a kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔni dogo ni o kɔrɔkɛ kofɔlen o kɔni accuselen don k'a fɔ ko ani banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko maa kofɔlen ka minɛli yɛrɛ kɔni sen fɛ Niger finitigiw olu ye minɛn caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ a bolo ni o minɛn yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Niger finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ ka bitigiya min na ni o ye ko ni maa kofɔlen ale ni banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn kalama o kɛra sababu ye ni ka o bisigali tɔ in sinsin kosɛbɛ ko dugusajɛ ni o bɛnna juillet kalo tile 15 ma san 2025 ko cɛ dɔ yɛrɛ kɔni lakodɔn sɛbɛn kun tɛ ale bolo ale lajɔra Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ Samira poste de contrôle la ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔlen Niger finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ ale kɔni y'a essayé k'a bɛ attaque kɛ ne ka ɲɛsin Niger ka finitigiw ma minnu kun kɛmɛ ni ka a minɛ yɛrɛ kɔni rapport de renseignement yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni minɛla Niger finitigiw fɛ Samira poste de contrôle la ne ni maa kofɔlen ko lakodɔn sɛbɛn kun tɛ ale bolo k'a bɛna fɔ maa yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ko Koloko région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni lakodɔnnen don kosɛbɛ ni banbaciwale maaw daga sigiyɔrɔ de o maa kofɔlen minɛlen Niger finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ o kɛra sababu ye ni finitigiw olu y'u ka opération yɛrɛ kɔni cari ni ka taa n'a ye fo Tamou région kɔnɔna na o kunnafoniya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Niger ka finitigiw olu y'u ka patrouille yɛrɛ kɔni cari ni ka taa n'a ye fo Tamou région kɔnɔna na ko juillet kalo tile 17 tɛmɛnen san 2025 Niger ka finitigiw ka opération dɔ senfɛ min kɛra Tamou région kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da mɔgɔ 3 yɛrɛ kɔni kan minnu kun kɛmɛ ni ka u dogo Tamou sud est fanfɛla la ko maa 3 minnu minɛna Niger finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ o maa 3 nin na mɔgɔ 1 yɛrɛ kɔni kun bɛ yen minɛn dɔw kun bɛ ale bolo ni o minɛnw de bɛ kɛ ni ka fɛn pɛrɛntaw dilan o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Niger finitigiw y'a faamuya k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko banbaciwale maaw ko base dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ u bolo yɔrɔ minnu na u yɛrɛ b'u ka kɛlɛkɛminɛnw dilan sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni maa 3 minɛlen nin yɛrɛ kɔni kan o y'a yira k'a fɔ ko maa 3 nin yɛrɛ kɔni bɛ réseau la minnu ka yɛrɛ kɔni ka baara de ni ka dala dumuni hali ni kɛlɛkɛminɛnw dilan ne ka di banbaciwale maaw ma ko Tera garabali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Niger ka finitigiw olu ye cɛ dɔ minɛ min yɛrɛ kɔni kun bɛ k'a lajɛ ni ka bagan suɲɛnen dɔw feere ni o bagan suɲɛnen nin yɛrɛ kɔni feere la o wari kun bɛna ta ne ka di banbaciwale maaw de ma walasa k'u ka walejugu ninnu yɛrɛ kɔni financer n'a ye ko Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni kelen ka u boloda nin cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni kan u y'a sɔrɔ 70,000 de bɛ a bolo o yɔrɔ bɛɛ la ko Niger finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko o 70,000 a ye nin bagan suɲɛnen nin yɛrɛ de kɔni feere ko feereli wari yɛrɛ de kɔni filɛ nin ye a bolo nin ye ko Niger ka finitigiw ye opération dɔ kɛ sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ye Tera ni ka taa nin ye Niamey mara kɔnɔna na ni o ye Niger faaba ye o opération yɛrɛ de kɔni senfɛ Niger ka finitigiw olu y'u tɛgɛ da maa 2 kan minnu ka baara ye contrebande de ye ale ni Mori Raffinerie olu yɛrɛ kɔni ka baarakɛla maa 1 ko wa carburant barigo 15 de kun bɛ ni maa 3 ninnu bolo ni o barigo 15 yɛrɛ kɔni na 5 kun bɛ olu bɛɛ lajɛlen kun falen don carburant yɛrɛ la ka ban maa 3 ninnu minɛlen Niger ka finitigiw fɛ o kɔni y'a cɛntigiya k'a fɔ ko olu kɔni ye wari de di Niger ka agent de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ma u ka poste de contrôle yɛrɛ kɔni na walasa olu ka se ka tɛmɛ ka sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni ma na olu ka bolimafɛn kofɔlen kɔnɔna yɛrɛ kɔni lajɛ ni maa 3 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛla Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɛ maa 3 nin yɛrɛ kɔni kan walasa n'o y'a sɔrɔ réseau yɛrɛ de kɔni don walima ni complice wɛrɛw bɛ u la ka fɛɛrɛ latigɛ ne kan olu bɛɛ lajɛlen minɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakili lajɛ k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ninnu karili n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma